الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي الحكمة لداود آتنا الحكمة وفصل الخطاب برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ masa Taala tanu ka barikada ka waleɲuman dɔn, masa min tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Kisi ani nɛɛma, an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan, n'o ye Muhamadi sallallahu alaihi wasallam, a n'a ka so dungew, a n'a ka sɔhabaw, ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲuman sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. N bɛ Ala deli, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. O tɛmɛnen kɔfɛ, n badenw, an bɛ segin ka masa Taala tanu, masa min hinɛna an na ka an segin an ka darisu o kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye fiku kɛnɛ ye. Kitabu min b'an bolo kɔrɔ, o de ye Matnul Akhdari ye. Ni Ala sɔnna, bi kan ka kɛ sigida 23nan ye. N badenw, sigida 23nan bɛna kuma bonda min kan, o ye bonda belebeleba ye. An k'an janto o bonda in na kosɛbɛ, n'o de ye jɔn bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ i ka seli kɔnɔ cogoya jumɛn na. Kitabutigi y'i kanto, Ala ka hinɛ a la, a ko: faslun, a ko nin ye farafasiya ye, lisolati nurun azimun, a ko nɔɔrɔ belebeleba, aa, k'o bɛ seli ye dɛ. Nɔɔrɔ belebeleba, k'o bɛ seli la. Walahi, siga t'a la ko nɔɔrɔ belebeleba, ko o bɛ seli la. O kɔfɛ, a ko tushriku bihi qulubul musallina, ko nɔɔrɔ min selibagaw dusukun bɛ nɔɔrɔ ni o nɔɔrɔ in ye, n'o yeelen ye, ko yeelenbɔ bɛ kɛ ni selibagaw dusukun ye ni o nɔɔrɔba in ye. A ko faslun, ni farafasiya ye, lisolati nurun azimun tushriku bihi qulubul musallin, ko selibaga dusukun bɛ yeelen ni o nɔɔrɔ in de ye. O la, a bɛ fɛ ka f'i ɲɛna, tumana min na n'i nana i ka seli ma, n'i ko Allahu akbar, e bɛ Ala ka nɔɔrɔ de kɔnɔ. Nka ko wala yanaluhu illa alkhashi'una, ko maa si tɛ nin nɔɔrɔ in sɔrɔ seli kɔnɔ ko fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranɲɛbagaw ye, ko fo n'a kɛra maa minnu bɛ siran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ u ka seli kɔnɔna la. Masa Taala y'i kanto an ma kuranɛba in kɔnɔna la, bada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Ala ko: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Qad aflaha almu'minun, Ala ko mumini ye niyɔrɔ sɔrɔ ka ban. Mumini jumɛnw? A ko ale Ala kan bɛ muminw de ma, fi salatihim khashi'una, k'u bɛ siran Ala ɲɛ u ka seli kɔnɔna la. Ɔ, lagdaritigi ko i ma ko seli nɔɔrɔ, nɔɔrɔ min bɛ selibaga dusukun jɛya, wala yanaluhu illa alkhashi'una, ko maa si tɛ o nɔɔrɔ in sɔrɔ fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranɲɛbagaw ye. Ɔhɔn, jɔn bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ seli kɔnɔ cogoya jumɛn na? I tulo ma da, i ka lagdaritigi lamɛn. A ko fa idha ataita ila salati, ko tumana min na n'i nana seli ma, o kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i nana i jɔ golo kan tumana min na i y'a laɲini k'i bɛna seli, i ko Allahu akbar, a ko fafarrig qalbaka, k'i k'i dusukun lankolonya, mina duniya wa ma fiha, fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, ka bɔ diɲɛ ma ani fɛn fɛn b'a kɔnɔ, k'i k'i dusukun bɛɛ lankolonya k'a ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala kelen ma. A ko washtagil bimuraqabati maulaka, k'i k'i dusukun sogola, i k'i yɛrɛ sogola ni i danbaga masa o kɔlɔsili ye. Alladhi, danbaga min, tusalli liwajhihi, i bɛ seli Ala min ɲɛda jaati kama. O kɔrɔ, i bɛ seli Allahu subhanahu wa ta'ala jaati de kama. N'i nana seli la, a ko i k'i k'i dusukun saniya, i k'i dusukun lankolonya ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma, wa i k'i dusukun sogola ni Ala kɔlɔsili ye i ka seli kɔnɔna la. Walahi, n'i ye nin baara ninnu kɛ, e ka seli tɛ kɛ Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walahi, i ka seli tɛ kɛ o ye, ka d'a kan as-salatu nurun. Walahi, seli ye nɔɔrɔ de ye, seli ye kanda de ye, wa Ala ɲɛ siran bɛ sɔrɔ seli kɔnɔ, i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'o fɔ suratu al-mu'minuna o daminɛ la cogoya min na. A ko wa a'taqid, k'i k'a siri i dusukun na, anna salata, k'a fɔ seli min filɛ, khushu'un, ko seli ye Ala ɲɛ siran de ye dɛ, wa tawadu'un lillahi subhanahu, ko seli ye yɛrɛ majigi ye Ala ye, bilkiyami, ni jɔli ye Ala ye, wa ruku'i, ani kimerekuru minɛli, wa sujud, ko seli ye tenturu de ye, ko ka i kundama surunya Allahu subhanahu wa ta'ala ye, k'i mago yira Ala la seli kɔnɔna la. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko adamaden ka surun Ala la wagati min na ka tɛmɛ wagati bɛɛ kan, ko o de ye tumana min na a bɛ sujudu la. A ko wasalatu nurun, wallahi, seli ye nɔɔrɔ ye. A ko i ma, o kɔfɛ lagdaritigi ko i ka seli ye yɛrɛmajigi ye Ala ye, ani ruku ni sujudu kɛli, wa ijlalun, Ala bonya fɔ don seli la, wa ta'dhimu lahu, Ala kɔrɔta, i b'o Ala kɔrɔtali yira seli kɔnɔ, wa ta'dhimu lahu, ani ka Ala bonya seli kɔnɔna la. O bɛ kɛ cogo jumɛn na? Kɔrɔta ni bonya dili Ala ma seli kɔnɔ, o bɛ kɛ cogo jumɛn? A ko bi takbirin, ni Allahu akbar fɔli ye, wa tasbihin, ani suwalayi fɔli, wa dhikr, k'a ni Ala kɔsumali. Seli ye ninnu de farali ɲɔgɔn kan. A ko i k'i janto Allahu subhanahu wa ta'ala la. O kɔfɛ a ko fahafiz ala salatika, k'i ka latangali kɛ i ka seli kan, fa innaha a'zamul ibadat, ko seli de ye batow la belebeleba ye, ba'da tawhidillahi ta'ala. Figutigiw fɛ yen, dɔnna fila ma ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ seli ka bon ni bato tɔ bɛɛ ye, la ilaha illallah muhammadu rasulullahi kɔfɛ. Tawhidi sabatilen kɔfɛ, o kɔfɛ seli ka bon ka tɛmɛ sun kan, seli ka bon ni jaga dili ye, bali seli ka bon ni hiji kɛli ye, ka d'a kan ale bɛna martaba filanan de la, jɔyɔrɔ filanan. O la lagdaritigi ko, a ko fahafiz ala salatika, k'i k'i latangali kɛ i ka seli kɔnɔ, fa innaha a'zamul ibadat, ko seli de ye batow la belebeleba ye Ala kelebanciya kɔfɛ dɛ. Wallahi n badenw, nin ye tiɲɛ ye. A ko wala tatruku shaitana, k'i kana shaitanɛ to yen, yal'abu bi qalbika, ko shaitanɛ bɛna tulonkɛ e dusukun na, wa yashghaluka, a bɛn'i sogola, an salatika, ka bɔ i ka seli ma, hatta yatmisa qalbaka, fo a bɛn'i dusukun jɔsi, wa yahrimaka, a bɛn'i kumaniya, min ladhati anwari sɔla, seli nɔɔrɔ min bɛ seli la, o ja, sitanɛ bɛn'i sogola ka bɔ nin bɛɛ ma. Ka d'a kan mun na? Ni jɔn jɔra seli la, n'i ko Allahu akbar yɔrɔ min na, sitanɛ bɛna, a bɛn'i hakili jigin: karisa, e tun b'a fɔ e bɛ taa dugu kɔnɔ wa? Yala e tun b'a fɔ e bɛ nin kɛ wa? A donna tan, a bɔra tan, a donna tan, a bɔra tan. A bɛn'i hakili jigin fɛn bɛɛ la. Ɔ, ko n'a b'o cogo la, n'i donna seli la, k'i k'i dusukun lankolonya, i k'i dusukun lasiran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ. O kɔfɛ a ko fa alayka bidawami alkhushu'i fiha, ko a b'i ma ni Ala ɲɛ siranɲɛ dumɛli ye seli kɔnɔ, fa innaha, i k'a dɔn seli, tanha, a bɛ adamaden bali, a b'i gɛn, anil fahsha'i, ka bɔ kojuguw ma, wal munkari, ani ko kɔniw, bi sababil khushu'i fiha, ni Ala ɲɛ siranɲɛ sababu ye seli kɔnɔ. A ko fasta'in billahi, k'i ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ, fa innahu, i k'a dɔn Ala, khayru musta'an, ko Ala de ye dɛmɛbagaw la hɛrɛma ye. La ilaha illallah. Wallahi n badenw, an filɛ ka bonda min kalan nin ye, dɔnnaw y'a sabati k'a fɔ figu kitabu, n'i y'a lajɛ kumaba fara misɛnman kan, lagdaritigi nana ni nin bonda in ye k'a ma na figu kitabu si kɔnɔ. An karamɔgɔ docteur Sidi Sidibe, Ala ka barika don an n'a si la, tumana min na a bɛ ka lagdari sarihu an ye, a selen nin bonda in ma, a ye nin kumakan in fɔ an ɲɛna. O la A ko nin farafasiya ye, faslu, nin farafasiya ye. A ko lisolati nurun azim, ko nɔɔrɔ belebeleba bɛ seli la. Tushiriku bihi qulubul musallin, ko selibaga dusukun bɛ jɛya, a bɛ nɔɔrɔ bɔ ni o nɔɔrɔ in ye. Nka a ko wala yanaluhu illa alkhashi'una, ko maa si tɛ nin nɔɔrɔ in sɔrɔ ko fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranyɛbagaw ye seli kɔnɔ. Lakitari ye nin kumakan in don a tilalen seli farida ni seli sunna ni seli mustahabu la. A ye nin don kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔhɔn, jɔn ka seli bɛ kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ seli ye cogoya jumɛn na? O la, an badenw, an k'an jija an ka nin bonda in, an k'a lamɛn kosɛbɛ, an k'a ta ka sigi yalasa an ka seliw bɛ se ka kɛ Ala ɲɛsiranɲɛ seli ye cogoya min na. Ka d'a kan, walahi, n'i y'an ka jamana ninnu ta k'a lajɛ, maaw bɛ seli lahalaya dɔ la, aa, Ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ man di a kɔnɔ dɛ. Walahi, maa jogo mana juguya cogo o cogo, n'i ka seli ɲana, n'i ka seli kɛla Ala ɲɛsiranɲɛbaa ka seli, a b'i jogo in dilan. A nana Ahmadu ka Musnadu kɔnɔ, hadisa dɔ lakalilen o kɔnɔna la. U nana cɛ dɔ baro bɔ Alakira ye sallallahu alaihi wasallam, ko cɛ in bɛ dɔlɔ min, a bɛ jɛnɛya kɛ, a bɛ sonyɛni kɛ, jogojugu bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ in na. Mais ko e Alakira, k'a bɛ seli dɛ. Alakira ko n'a selila Ala ɲɛsiranɲɛbaa ka seli cogo la, ko walahi, seli bɛna bɔ nin jogojugu in bɛɛ la. A ma tɛmɛ wagati dɔɔni, n ko hadisa in bɛ Ahmadu ka Musnadu kɔnɔ. U nana fɔ Alakira ye ko walahi, i y'a fɔ cogo min na, ko cɛ in jogo ɲana. Ka d'a kan, n'i y'a ye maa ma, e bɛ seli, seli tɛ lagosi dɛ, e bɛ seli, jogo man ɲi, e de b'i jogo dilan wa i ka seli cogoya, i b'o de lajɛ. Walahi, ni maa min selila ka ɲa, e ka seli ma kɛ formalité ye. Ka d'a kan, maa caman ka seli ye formalité le ye. Maaw bɛ seli, n seli la. Maaw bɛ taa juma la, ne bɛ taa juma la. Maaw bɛ na misiri la, n bɛ na misiri la. Mais maa joli b'a miiri ne bɛna taa misiri la Ala jaati de kama? Ka d'a kan, Ala ye misiri la n'a kɛ cɛw ka wajibi ye, ne bɛna misiri la, n bɛna seli Ala jaati kama. Walahi, n'i dusukun lankolonya ka bɔ fɛn bɛɛ ma fo n'a kɛra Ala ye, walahi, seli in bɛn'i jogo ɲa, seli in bɛn'i bɔ jogo jugu caman na. N'i ye maa ye a bɛ seli, a jogo man ɲi, walahi, a tɛ seli ka ɲa de. O la, seli in tɛ lagosi dɛ. Cɛ in, o tigilama in, o muso in, walima o cɛ in de tɛ ka seli ka ɲa. An bɛ Ala deli, Ala k'an kɛ selibaga ɲumanw ye. Walahi, ni maa maa kɛra selibaga ɲuman ye, seli b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen dilan. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: istainu bisabiri wa sɔla, k'an ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ ni seli ani sabali. Istainu bisabiri wa sɔla, bisabiri wa sɔla, k'an ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ masibaw na kuma ni sabali ani seli. Tumana min na n'i kamana ganna, wuli i ka seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye. O la, an k'an jija, an kana seli kɛ formalité, an k'an jija an ka seli Ala ɲɛsiranɲɛbaa ka seli ɲɔgɔnna la. Mais darisu in kuntaala surunya pour que i k'a faamuya. A ko faslun, ni farafasiya ye, lisolati nurun azim, ko nɔɔrɔ belebeleba bɛ sɔrɔ seli la. Tushriku bihi qulubul musallin, ko selibagaw dusukun bɛ jɛya ni o nɔɔrɔ ye. Wala yanaluhu illa alkhashi'una, ko maa si t'o nɔɔrɔ in sɔrɔ fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranɲɛbagaw ye. A ko fa idha ataita ila salati, fa idha ataita ila salat, ko tumana min na n'i nana seli ma, n'i y'a laɲini i bɛna seli, fafarri qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, k'i k'i dusukun lankolonya ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma, diɲɛ an'a kɔnɔfɛn bɛɛ. Washtagil bi muraqabati maulaka, k'i k'i yɛrɛ sogola n'i tigi Ala kɔlɔsili ye. Alladhi, Ala min, tusalli bi wajhihi, i bɛ seli Ala min ɲɛda kama. Wa a'taqid, k'i k'a siri dusukun na, anna salata khushu'un, ko seli ye Ala ɲɛsiranɲɛ de ye. Wa tawadu'un lillah, wa yɛrɛmajigi don Ala ye, subhanahu, Ala min kɔrɔtalen don. Bilkiyami, ni jɔli ye k'a ɲa, wa ruku'i, ani kimirikuru minɛ, wa sujudi, ani tenturu, wa ijlalun, ani kɔrɔta, wa ta'dhimun, ani bonya, lahu, Ala ye. Bitakbir, o bɛ kɛ ni Ala kuwari fɔli ye, wa tasbihi, o bɛ kɛ ni subhanallahi fɔli ye, wa dhikr, o bɛ kɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala kɔsumali ye. A ko fahafiz ala solatika, k'i k'i jija i ka latangali kɛ i ka seli kan, kɛ selibaga ɲuman ye. Fa innaha a'zamu ibadat, ko seli ye batow la belebeleba de ye. La ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi kɔfɛ, tawhidi kɔfɛ, seli de ka bon ni bato bɛɛ ye. A ko wala tatruki shaitana, k'i kana shaitanɛ to yen, yal'abu bi qalbika, shaitanɛ bɛna tulonkɛ i dusukun na, wa yashghaluka, a bɛn'i lasogola, an solatika, ka bɔ i ka seli ma, hatta yatmisa qalbaka, f'a bɛn'i dusukun bɛɛ jɔsi ka nɔɔrɔ in bɛɛ bɔ a kɔnɔ, wa yahrimaka min ladhati anwari sola, wa k'a bɛ tila k'i i kumaniya ka bɔ seli nɔɔrɔ ja min bɛ sɔrɔ la k'i kumaniya ka bɔ o ma. Fa alayka, a ko a b'i ma, bidawamil khushu'i, ni Ala ɲɛ siranɲɛ dumɛli ye seli kɔnɔ, fiha, seli in kɔnɔ. Fa innaha, i k'a dɔn, tanha, seli a bɛ maa gɛn, a bɛ maa bali, anil fahsha'i, ka bɔ jogojuguw ma, ka bɔ kojuguw ma, wal munkari, ka bɔ ko kɔniw ma, ka bɔ kuma kɔniw fɔli ma, bisababil khushu'i fiha, ni Ala ɲɛ siranɲɛ sababu ye seli in kɔnɔna la. A ko fasta'in billah, mɛ nin tɛ se ka kɛ f'i ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. A ko dɛmɛ ɲini Ala fɛ, innahu, i k'a dɔn Ala, khayru musta'anin, ko Ala de ye dɛmɛbagaw la hɛrɛma ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an dɛmɛ. N bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, a ye mankutu min fɔ ko Ala ɲɛsiranɲɛbaga kan ka seli ten, n bɛ Ala deli, Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye an ka seli kɔnɔna la. O la wagati kama, sigida 23nan, an b'o ɲɔngiri nin yɔrɔ in na, k'Ala subhanahu wa ta'ala deli, sigida 24nan, Ala k'o don an garisɛgɛ kɔnɔ. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Aw k'an bɛ sigida wɛrɛ ni masa ta'ala sɔnna a ma.